Salam alaikum Karano. Wa alaikum salam. Aujourd'hui nous sommes le mardi 23 6e mois 2020. Ñingal do de Bambolo. Ka ñesi Karamo Rema. Ñana na do ñingal ni ko nana. Akun kadanye. Ga anya fo anya bi to ni jamu fo anya na kono. An ere ni parce que amul la kana organisation do la no. Ñingal do da ere ni organisation kono. Ni ko kono donc. Inshallah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Muhammad Jaray Yunani Jaray Nekoy Yusuf Ba. Mais je suis jeté à volume, je suis jeté mais représentant in Malaya. Mais investigation, c'est l'Europe d'investigation. On est quartier de la Hamdana. Inshallah, on est à la Kabara ou là. Il a fait à la Yalla, il est toujours à la Sabon Tabolo, il est tout fait Tabolo. Tabolo, il a Kabara ou Sibin, il est un droit d'État. Il a fait il a lu Bible. Donc, alhamdulillah, il a déjà vu pour le moment. Mais là, mes parents ont fait faux. Mahouma, il y avait Anna. Il a fait les Tata ou Gana Genima. Ala deli nyere tuga nan ala deli ye ampe ka journal laban ye laban ko nyumaya de ala kan laban ko nyumaya no ya ampe la jele ya rabbal alamin la ko do jabe wa kan o teme no fa comme yi représenter ta organisation fana organisation ko no ko do jela de fo anona jela de maintenant si ça ni galé ni de ame feka don organisation ne re to ko ni ani asigile no munde ka alhamdulillah ni organisation ni devait ko chercher jeter oui à abréger les ya famu donc à l'école des comités culturels de la génération des trois testaments donc on les abréger le nom qu'à chercher jeter tableau min sigilembe la Yoruba sabaka la Yoruba saba min ni ala ni kidenw no ye kiramogo ye o ya mine ɲɔgɔn bolo o layirukan tɛmɛna masa ala n'a ka cidenw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɛ gafe ye gafe minnu bɛ diɲɛ bɔ dibi la ni ka diɲɛ bila yelen na donc o sɛman tɛmɛna ala ni cidenw cɛ o jete sigilen bɔ o gafew de kan a ma kanu ka dɔwɛrɛ fara o kan a ma kanu ka gafe ninnu fan dɔ ye ka fan dɔ to yen donc jete ko nin gafe ninnu de kana gafew ye ninnu de kunnadiya gafe ye sabu ala ye cɛ minnu kunnadiya a ye fɛn min dɔw ma o bɛ kɔmɔgɔ kunnadiya donc an ka taabolo sigilen bɛ gafe ninnu de kan gafe saba min ni ala y'o di diɲɛ ma ko diɲɛ ka kanda n'a ye o gafe saba ninnu ye jumɛnw de gafe fɔlɔ o ye tawurata ye tawurata n'o ye ala ka sariya gafe ba ye min tun bɛ yen depuis an fa adama tile la fo ka na se nabilayi musa tile ma ala y'a kafo k'a kɛ gafeba kelen ye o gafeba kelen de tun bɛ musa bolo ani musa taara ka kalanden minnu to a kɔ olu ye gafe min labaara fo ka taa se u bɛɛ lajɛlen ka waati labanw ma donc gafe nin de bɛ wele ko tawurata donc tora o ye ebrokan de ye ebrokan de kan ye nabilayi musa ninnu bɛ kan min fɔ o kɔrɔ de ko ala ka sariya gafeba tora kɔrɔ y'o de k'a ta depuis an fa adama ciden minnu tɛmɛra fo ka na se musa ma kumakan minnu bilabilalen bɛ o gafe kɔnɔ donc gafe nin ka kumaw faralen ɲɔgɔn kan o de welela ko sariya gafeba donc n'i y'a mɛn ala ka sariya gafeba o de ye tawurata ye inshallah a fɔlɔ y'o ye donc a filanan o ye injila ye injila o dira nabilahi isa ma alayhi salam ale isa ni o linjili ni fana n'i y'a kuma lajɛ n'o ye l'évangile ye n'i ye a kuma lajɛ hébreukaw na o ye gafe de gafe min ye nisɔndiya gafe ye gafe min b'a to an bɛ sewa alako la ka nisɔndiya k'a lɔn sini an ka baara minnu bɛ yen ni ala y'an bila o kɛli la olu kɔfɛ wa sara min b'a la a bɛ kɛ sababu ye ka farifoni d'an ma a bɛ kɛ sababu ye ka nimisi wasa d'an ma donc linjila yɛrɛ nana an nimisi wasali de la donc linjila bɛ wele ko nimisi wasa gafe a sabanan ye jumɛn ye alquran
n'o ye Muhamadu ka sɔnfɛn belebele ye sɔnfɛn min dira Muhamadu ma sɔnfɛn min ka fisa ni sɔnfɛn bɛɛ lajɛlen ye o de alquran o kɔrɔ de ko kalanfɛn donc Qur'ana kalanfɛn an bɛ ale de filɛ ale de bɛ siraw jira an na o kama ale b'a jira an na ko injila bɛ yen ko an ka don a kɔnɔ ale de b'a jira an na ko tawurata bɛ yen an ka don a kɔnɔ donc ale de ye sira ye ale de ye sɛmɛ ye ale de ye Qur'ana ye Muhamadu ta nin ye kalanfɛn b'i guider donc n'a y'i guider ka taa yɔrɔ min na i kan ka o de sira taama donc n'a y'i guider o kɔrɔ de ala ka kumakan minnu bɛ yen depuis kunu fo ka taa se bi ma o si ma bɔ o nɔ na o bɛɛ bɛ baara kɛ i n'a fɔ ala y'a laɲini ni cidenw ye cogoya min na a ma bin donc Muhamadu ka gafe de b'o faamuya di an ma o kama i bɛ dalilu sɔrɔ a la ala ka gafew kɔnɔ injila kɔnɔ i bɛ dalilu sɔrɔ a la tawurata kɔnɔ a dalilu bɛ yen Qur'an kɔnɔ a bɛ yen. Voilà karamɔgɔ. Naam. Ɲininkali wɛrɛ bɛ yen nɔ. Komi e ye saba de fɔ gafe saba de. Naam naam. Dɔw bɛ tila k'a fɔ ko ko est-ce que gafe saba de ko u b'a fɔ ko naani. Ko naani wala. Ko zabura. Naam. Ko an bɛ zabura fili. Wala zabura ma fili u ma faamu. Tawurata yɛrɛ ye gafe 40 ni kɔ de. Gafe 40 ni kɔ de farala ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ tawurata ye ka tɔgɔba kelen d'a ma donc zaburu b'o kɔnɔ o. I y'a faamu donc o gafe ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn tawurata dɔrɔn zaburu b'a kɔnɔ donc linjila bɛ tawurata dafa donc kuranna bɛ a tɔ confirmer donc ala ka sariya gafew dafara i y'a faamu voilà a bɛ ten de. An karamɔgɔ ɲininkali min bɛ tuguni yala e bɔra ka fɛngɛ min fɔ ne sisan est-ce que kuranɛ aya jɛlen bɛ yen min b'a yira anw na k'a fɔ k'an ka taa ninnu sira ninnu fɛ wa. Naam n'i y'a ye anw yɛrɛ tugula o kɔ kuranɛ de y'an guide o. Ma fi ɲɛna ko kuranɛ Qur'an kalanfɛn min bɛ sira jɛya mɔgɔw ye donc a sira jɛyara yen de o kama anw tugura a kɔ parce que an bɛ tugu kuranɛ kolo le kɔ ni kuranɛ y'an bila yɔrɔ min na an b'a dɔn ala y'an bila yen de donc o kama kuranɛ kɔnɔna na sura dɔ bɛ yen ko suratul Ma'id n'o ye sura 5nan ye n'i donna a kɔnɔ a haya 68 ye ala ka kumakan jɛlen bɛ yen nɔgɔ t'a la parce que ala ko kumakan tɛ min ka sanu ka tɛmɛ ale ka kumakan kan man asdaq min allahi qila man ahsan min allahi qawla mɔgɔ si ka kumakan cantigi yalen tɛ ka ala ta bɔ maa si ka kumakan fana walawalalen tɛ ka ala ka kuma bɔ donc ala ye kuma nin fɔ an ɲɛna suratul Ma'ida kɔnɔ a ko Muhamadu yɛrɛ le ka kumakan lase donc kumakan ka lase ala ɲinibagaw le ma o kama a ko Muhamadu ma kul de ye ɲamaru ye min bɔra ale ala yɔrɔ ni k'a don Muhamadu da Muhamadu ka lase قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا توراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم إلى آخر الآية ما كان جراو نقطارو يا فهم هو محمد كافو غافي تدي ونينه ما منو يا على كمسازي صو يهودو يدوسرو نصارى يدوسرو اسلامي يدوسرو donc ala y'an bɛɛ lajɛlen wele k'an kɛ kuluba kelen ye hey gafe sɔrɔ bagaw Muhamadu a lasew ma k'u k'a lɔn u bɛ ala ɲinina sira o sira fɛ ala ɲini sira fila wɛrɛ tɛ yen hatta tuqimu tawrata f'u ka sɔn ka tawrata pratiquer k'a bila en marche wal injila ka fara injila kan wa ma unzila ilaykum min rabbikum o de ye Qur'ana ye gafe min jigira ka fara ninnu kan donc ninnu gafe ninnu ko ninnu tagali le bɛ ala mɔgɔ ka sira ye wa ninnu baarali le b'a to i bɛ kɛ fɛn kan kɔrɔ ye mun ye ka kɛ ɲamaru ka ala y'i bila min kɛli la o de b'a yira k'a fɔ i bɛ fɛn kan donc ko n'i bɔra gafe ninnu kɔnɔ o kɔrɔ de ye i ye fɛn kɛ fɛn min n'i ma bila kɛli la i nana hors sujet la donc ni fɛn thème kan ka bɔ min kan examen kɔnɔna na ni e ye dɔ wɛrɛ ta min t'o ye e bɛ taa bɔ mun kan donc o kuma bɛ o de laɲini na ni tɛ fɛ ka bɔ fu kan lahara ala ka gafe ninnu olu de kan ka kɛ i ka guide ye olu de kan ka kɛ i sinsinbere ye i kan k'i nɔrɔ olu de la i kan ka tugu olu de kɔ sabu ala yɛrɛ de y'a fɔ ko k'o kɛ donc ala tɛ se k'a fɔ k'an ka tugu o kɔ k'an bɛ kɛ fɛn kan anw tɛ se ka ɲɛ tugu o la k'a fɔ ko an bɛ gafe wɛrɛw ta ni k'a fɔ k'an bɛ ala ɲini sabu ala y'an bali o de la donc ala y'an bali min na an b'an yɔrɔ ma janya o la a y'an bila ka taa yɔrɔ min na an ka kisi bɛ yen de sabu ala y'an kanu k'an choisi walakad karramna bani adam ala ko an ye hadamaden bonya donc
ni ala y'an bonya ala t'an bila fili kɔnɔna na o ala t'an bila wa ko kɔnɔna na ko min bɛ taa kɛ fu ye wala pour que an kana don fu kɔnɔna na o kama a ye nin gafe ninnu jira an na k'an ka taama n'o ye faamuyara inshallah donc n'an ye faamuyali sɔrɔ nin na o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko aw tɛ baara kɛ ni hadisa yɛrɛ ye non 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 a tɛ hadisa yɛrɛ hadisa ɲamaru fan si kuranna haya si tɛ min b'a yira k'a fɔ ko hadisa ye dalilu dɔ ye ala ka kumaw kɔnɔ kuranna haya tɛ yen mais diɲɛ bɛɛ dun bɛ ka taa o diɲɛ fan tɛ dalilu ye diɲɛ tɛ dalilu ye ne b'o de f'i ɲɛna dalilu ye ala ka fɔta de haya minnu b'a ŋa ala ka hadisa d'a ma ni hakili dayɛlɛ sabu ala ko ale bɛ kuma hakilimaw de fɛ o alqur'ana liqawmin yaqilun liqawmin yatafakkarun liqawmin yatazakkarun liuli nuha kuranna ye olu ta de hakili kumatigiw hakili kisɛtigiw miiri bagaw taasi bagaw maa minnu hakili ka kuma ala ko aw de ka mɛnni kɛ ale fɛ ale bɛ kumana aw de fɛ ale tɛ kumana bɛɛ fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ nin kɛ ala ko la o tɛ dalilu ye dɛ non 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 n'o tun ye dalilu ye kiramɔgɔ tun tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ ka ala ka ci kɛ parce que o nana sɔrɔ diɲɛ bɛ fɛn dɔ kan mais o ma diɲɛ filɛ ka diɲɛ kɛ dalilu ye o la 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 dalilu ye ala ye min fɔ de ye hadisa tigiw bɛ ka hadisa e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ hadisa ye joli e bɛ hadisa da lɔn wa dama lɔn dɛ ɲininkali dɔ yɛrɛ bɛ yan o kan donc n bɛ fɛ ka na n'o yɔrɔ de komi i y'a fɔ ko a tɛ baara kɛ n'o sinon an y'a mɛn u da k'a fɔ ko diɲɛ laban waati mana se ko silamɛya sira nin bɛna tila ka tila ka tila fo ka taa se tilayɔrɔ 70 fo ani kɔ ma yala e bɛ mun de fɔ o ko nin kan de kumakan min b'u da nin e bɛ mun de fɔ o kan yala tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ bon e yɛrɛ k'a filɛ ne yɛrɛ bɛ a question segin e ma diɲɛ kɔnɔ bi diinɛ taabolo minnu bɛ yen yalima est ce que 70 ko don wa 70 sigiyɔrɔma caman ninnu donc ni ninnu ko k'a bɛ dan 70 n'a tɛmɛna 70 est ce que o ka kumakan nin i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ i b'o fana bila fu kɔnɔ dɛ donc hadisa kuma bɛ ten de hadisa mana fɛn o fɛn fɔ i y'a faamu dɛ n'a sɔrɔla a fɛn ni jugement bɛ diɲɛ kɔnɔ yan i b'a erreur ye diɲɛ kɔnɔ yan hadisa bɛ sutura ni kuma min fɔli ye n'a ko an ka nin kɛ ko sini de an bɛ taa ye walima sini de an bɛ taa sara sɔrɔ o de ye sutura ye ka di hadisa ma sinon ni hadisa ko fɛn o fɛn bɛ kɛ k'an to diɲɛ nin kɔnɔ yan karamɔgɔkɛ ni ko nin filɛ nana i bɛ taa sɔrɔ lebu bɛ yen parce que a ko a bɛ tila 73 mali yɛrɛ ta gansan ka ca ni 70 sigiyɔrɔma 3 ye o ye mali yɛrɛ dɔrɔn ye arabu jamanaw ta bɛ yen farafin jamanaw ta bɛ yen ayiwa faragɛ jamanaw ta bɛ yen diinɛw tilalen don a ka ca ni 70 sigiyɔrɔma 10 ye donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ base o hadisa nin kan ko o hadisa yɛrɛ k'a fɔ diinɛ bɛ kɛ 70 ni kɔ ye ala ko sira ye 2 de ye o sira min ni a bɛ taga ala fɛ yen ani sira min bɛ taa sitana fɛ imma shakiran wa imma kafura jɔn ka ala ka sira minɛ ka nɔrɔ la walima a ka ban ala ka sira ma a ka tugu sitana kɔ nin de ye siraw ye n'i bɔra ninnu kɔnɔ ka ban ayiwa e kɔni bɛ ɲɛnata min kɛ lara k'a fɔ e donna kɛfura nin sira nin de kan sinon ala ko ko ale ka hayaw de dalilu ye tawurata bɛ min fɔ aw ɲɛna ala ko la ala ka hayaw don linjila bɛ min fɔ aw ɲɛna ala ko la ala ka hayaw don tawurata kur'ana bɛ min fɔ ala ka hayaw don o kama a k'i ma suratul ayiwa muminuna kɔnɔ a ko jashiya 45e sura verset 6 tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ayyi hadithin ba'da allahi wa ayatihi yu'minun ko mamadu nga hayaw mba kala iye tiɲɛ kan wa olu haya ninnu kalalen kɔfɛ hadisa jumɛn wɛrɛ b'i bolo ala n'a ka hayaw tɛmɛlen kɔfɛ k'i bɛ limaniyaw ma donc ni kuma fɔra mamadu yɛrɛ ɲɛna donc ko hadisa t'i bolo hadisa min k'i bɛ limaniya ma ka sɔn hadisa nin ma ko ala ta don o hadisa tɛ yen quoi donc hadisa tigiw komi an t'o domaine kɔnɔ ye ɲininkali an kɔni tɛ baara kɛ ni hadisa ye ka da dalilu caman kan sabu ala m'a fɔ an ka baara kɛ n'a ye ala y'a ka cɛw de yira an na a ye gafe di minnu ma a y'olu fana jira an na a ko ninnu minnu filɛ nin ye ne ye ninnu de kanda wa ne ye n ka gafe di ninnu de ma suratul ayiwa an'am kɔnɔna na a ko a ye cidenw cité wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahim a ye ciden tɔgɔ wele fo mɔgɔ 10 ni kɔ cɛkumaw a nana kuma kuncɛ ni mun ye a ko ulaika alladhina ataynahumul kitab ne ala n ye n ka gafew di maa minnu ma n'i bɛ fɛ k'o lɔn olu de ninnu ye
ulaika allazina atainahum alkitaba wal hukma kiri tige chogo nyadi maminu ma nunudu wan nubuwa cide ya lasi chogo nyadi maminu ma nunudu ya famude fa in yakfuru biha haulai kunga min nunu bora konna kabara fakad wakkalna biha qaumun laysu biha bikafirin falika min sabu yani ale ya di mo do maka ko nunu ma bara kaklaka fu muhammadu yana ulaika alladhina hadahum allah ala imaminu kala nunudu fa bi hudahum ikitabi ibilla de gini nunu ya tu minamin kono ifana ba tu uminan ko donc muhammadu yare sira jira lala muhammadu kanga bata gani sira be sira jira lala afora nyene ko nin chide nunu nunu de sui nunu de iga douane ni muhammadu ye nunu ke douane yo okora de ko ala be ka kuma an fana le fe kanga nunu ke douane sabara ko anga muhammadu le ladegi o afora muhammadu ka nunu ladegi okora ye an be muhammadu le nunu de flesa kanga ala ko ke ha donc an to sunya ya inshallah alhamdulillah yana folon ni ni ngal folon de bambu ka nasima ka le nyafe na la sona ma ngal wero fana pe amena wudu fana tane la tabarakallah ni yero ko ijara ke harbi limaniya ala ko dama kasi ni ala ko la fo ti sa ko ni limaniya ke ala ka limaniya amma kala ala la ni kala ala ka kuma sadi ala ka kuma sigale sigile ngare ma de ko na wole be ka mo o se kasi nu ifendo sebele ala ta kono kamogo kala hala yo bita soro kelente ubina na yeji mogo tale kanga ke donc ubina ala ta to ala bolo ni ka tugu mogo go o fili dubbe ana ngamba ala deli hakili ma ala ko dama limaniya basigi ala ko no yaye amba fo ko aywa anda me baba ko bela jelima aywa beni aywa ci beni yera la bara ni an lame ibe na ala yara de famu sabu antuna yara fuy ñene antuna aywa zidun laye ambe hayaw ne fi ñene usabene de yorom na katla ko fi ñene wala ya an shari'a wa amma fa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh